an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ k'aw bisimila aw ka jamukan kɛnɛ kan n'o ye Mifa Sport ye. Mifa Sport ye jamukan ye mun b'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kibaruya bɛɛ d'aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi an sigira ni n denmuso don n'o ye Aramatulayi Kone. I ba kɔni. A bɛ cogo di? Basi tɛ alhamdulilayi. Basi foyi t'i la? Basi foyi si tɛ n na. Anba. Bi juma ye lahɔrɔma don don. Kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana dumanba in Ala k'a basigi. Amina an rabi. haminako dongoni n'a bangeni Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Amina I yɛrɛ rabi. dun i taara juma na bi yan. Ni Ala sɔnna ma n taara juma la bi. E ye leçon caman ta misiri la. Bon alimamu ka kutuba tun bɛ jogo de kan bi. Jogo. Silamɛya yɛrɛ jogo de. An ka jogow ɲa. D'accord Ala ka bɛɛ lajɛlen jogo ɲa. Amina rabi. O b'a to an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye. Kosɛbɛ o b'an don an ka kunnafoni kɔnɔna bi bi in na bakuruba saba de b'an bolo. Ale ni kunnafoni misɛnnin caman. Kosɛbɛ fɔ yɛrɛ t'a ban. Fɔ t'a ban yɛrɛ. Donc an ka kunnafoni fɔlɔ o ye éliminatoire CHAN a bɛ ka kɛ Algérikaw fɛ yen nɔ. Kosɛbɛ. 2023. Donc entraîneur yi wasa don cɛden 23 la. An bɛna tila k'o da mɔgɔw tulo kan. O mana bɔ yen nɔ an bɛ taa CAN U20 zone UEFOA. Kosɛbɛ. Donc Demba Traoré n'olu ka entraîneur ye coach ye ale ye wasa don cɛden 25 la. An bɛna da mɔgɔw tulo kan. An ka kunnafoni sabanan sa an bɛ taa basket championnat national basket 2021-2022 Karidasi programme ko bɔra. Donc o ni kunnafoni misɛnnin caman. O tɛ? Kosɛbɛ. Voilà. Donc Aramatulayi an bɛ taa éliminatoire CHAN Algérie la. An bɛ kunnafoni daminɛ. An bɛ kunnafoni daminɛ n'o ye. O la an ka entraîneur n'o ye Nuhu Janɛ. Nuhu Janɛ ale de ye an ka cɛdenw ta. Ale ye wasa don cɛden 23 la. Cɛden jɔkɔlɔsibagaw gardien o ye 3 ye. Germain Berté ale bɛ AS Real la. Yusufu Goyita ale bɛ Joliba AS la. Abubakar Dunbiya ale bɛ AFA la. Olu y'an ka cɛluminɛnanw ye. Donc an ka défenseurs o ye olu ka ca dɔɔni dɛ. O ye Segu Jara ye Joliba AS. Dramane Traoré 11 créateur. Ousmane Diallo Joliba AS. Souleymane Koulibaly AS Real. Mohamed Kamara AS Real. Barou Sanogo Joliba AS. Emile Kone AS Real. Muhamadou Kamara Yele Olympique. Ale bɛ yen nɔ olu y'an ka défenseurs ye. N'an taara milieu la sa camancɛ kɛlɛbagaw Ali Dese Sissoko ale bɛ Stade Malien na. Makan Samabali AS Real. Umar Kamara Joliba AS. Fadi Sidiki Koulibaly Joliba AS. Sekou Konaté Stade Malien. Nankoman Keita Joliba AS. Ibrahim Sidibé AS Real. N'an bɔr'o la n'an bɛ taa attaquant de la sisan nɔ an ka ok. Joliba joueur cayara milieu la. Kosɛbɛ. N'an bɔra an bɛ taa. An bɛ taa attaquant na an ka bidonnaw. Attaquant na sa olu ye maa 5 ɲɔgɔnna ye. Musa Diallo El Seba. Djibril Koulibaly Joliba AS. Ousmane Kamisogo AS Real. Mokhtar Cissé US Buguni. Amidou Sinayogo Joliba AS. Olu mɔgɔ 5 de bɛ yen nɔ. Kosɛbɛ. Joueur 5 de taara o la. Donc n'i y'a bɛɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn joueur 23 ma. Voilà olu de tun b'an bolo CHAN kɛnɛ kan minnu kan ka taa Algérie ka taa an kunna wolo. An bɛ dugawu kɛ sa Ala ka olu joueur ninnu kɛ an kunna wolobagaw ye. Amina rabi. I yɛrɛ mana pronostic Mali b'an kunna wolo n'Ala sɔnna ma. An bɛ taa final la ka na nugu bi. N'Ala sɔnna ma. D'accord Aramatulayi Ala ka o dugawu minɛ. Amina. An bɛ bɔ yen nɔ sisan an bɛ don an ka kunnafoni filanan na n'o ye éliminatoire CAN U20. An bɛ don o kɔnɔna la. Zone UEFOA. Demba Traoré ale ye joueur 25 de wele. 25 joueurs. O 25 joueurs la sa. Gardien ye joli ye? Gardien ye 3 ye. Gardien ye 3 ye. Donc gardien 3 la. Mamoutou Diakité. CE Maressa.
o tɛ faransi ye ou bien awɔ donc ne bɔra yen nɔ Salifu Ouattara Isfas Benjon Kulubali Assom olu mɔgɔ saba de bɛ yen nɔ maintenant défenseur la sisan nɔ Amadou Kone Yele Moussa Kamara 11 créateur Adam Kone Africa Foot Maliki Aziz Berté JMC o tɛ awɔ n'o bɔra yen nɔ Lassana Keita Étoile du Mandé n'o bɔra yen nɔ Aboubacar Deme Stade Malien Baba Diakité AS Police Abdul Karim Traoré D Academy donc n'o bɔra yen sisan an bɛ taga milieu la Issa Diakité 11 créateur Cheikh Okita AS Real Abdelrahman A Kulubali Joliba AC Tijani Danyogo Étoile du Mandé Dibi Keita Olympiakos n'o bɔra yen nɔ an bɛ taa Banjugu Diallo Binga FC Amadou M Soumaré Joliba AC Mamadou Sanogo Africa Foot Sekou Sanogo Africa Foot Amadi Kamara FC Jara donc n'o bɔra yen nɔ an bɛ taa joueur 9 de tanen n'o yen nɔ donc n'o bɔra yen nɔ an bɛ taga attaquant na sa joueur 6 an bɛ taa o joueur fɔlɔ Assalam Damele Stade Malien Meri Traoré FC Jara Umar Magaji Asco Yuba Goita ATS Moussa Kone US Bouni k'a kun cɛ Mamutu Kulubali AS Ba o tɛ o mɔgɔ 25 de welelen don CAN U20 olu de kan ka taa anw kunna wele an bɛ dugawu kɛ Ala ka olu fana kunna wolo kosɛbɛ CAN in kɔnɔna na awɔ voilà n'o bɔra yen sisan an bɛ taa basketball championnat national basketball 2021-2022 olu bɛ mun de fɔ yen nɔ ko Karedasi y'a kabako lamaga dɛ kosɛbɛ championnat national de basketball 2021-2022 k'a dɔn k'a fɔ FAS Karedas a programme bɛɛ lajɛlen dɔnnen don n'i ye a ta k'a lajɛ match ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ première journée o bɛ daminɛ le 29 bi yɛrɛ donc première journée kɔnɔna na Stade Aline Manden olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ donc o tɛmɛlen Stade Aline Joliba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw fan fɛ Polisi ni Kalaban Sport olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw fan fɛ Atar ale ni Real olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ n'an bɔra yen Yusuf Traoré ba an bɛ taa deuxième journée kɔnɔna na donc min ye Manden ale ni Atar olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Joliba ni Polisi olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw fan fɛ Kalaban Sport ale ni Stade bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ Real ale fana Stade bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ cɛlakaw fan fɛ Yusuf Traoré ba an bɛ taa troisième journée kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ yen nɔ Atar ale ni Stade bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ Polisi ale ni Stade bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw fan fɛ Joliba ale ni Kalaban Sport bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw fan fɛ Manden ale ni Real olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ k'a da limanaw tulo kan ko nin match bɛɛ lajɛlen o bɛ taa Palais des Sports ale kɔnɔna na donc après 14 journées classement kɔni bɛɛ lajɛlen dɔnnen don n'an taara musolakaw fan fɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Stade bolo jɔyɔrɔ filanan bɛ Joliba bolo jɔyɔrɔ sabanan Polisi jɔyɔrɔ naaninan Kalaban Sport jɔyɔrɔ duurunan Isfas jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan Real jɔyɔrɔ wolonfilanan Atar jɔyɔrɔ seginnan USM donc n'an bɔra yen an bɛ taa musolakaw fan fɛ olu ka jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ i ka dɔn k'a fɔ Stade bolo toujours jɔyɔrɔ filanan Atar jɔyɔrɔ sabanan Manden jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Real bolo jɔyɔrɔ duurunan Polisi jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan i ka dɔn k'a fɔ o bɛ Joliba bolo jɔyɔrɔ wolonfilanan Commune 6 k'a kun cɛ jɔyɔrɔ seginnan o bɛ USM na Yusuf Traoré ba toujours an bɛ to an ka kunnafoni kɔnɔna na basketball i ka dɔn k'a fɔ le président de la fédération malienne de basketball ale ye bataki bɔ k'a da i ka dɔn k'a fɔ min ye basketball ligue Kayi président Sikaso président ka taa se Moti Gawo Bamako Kulikoro Segu Tombouctou Kidal ko date ninnu kɔni yɛlɛmana parce que basket kun kan ka daminɛ le 26 donc u y'a bila le 29 la donc ko date ninnu yɛlɛmana n'i ye a ta k'a lajɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ basket compétition u bɛ daminɛ le 29 le 30 ka taa se le 31 ma donc
a bɛɛ lajɛlen bɛ taa Bamako ouais n'o bɔra n'an taara phase play off kɔnɔna na o bɛ daminɛ du 5 le 6 le 7 le 8 ka taa se le 9 septembre ma Youssouf Traoré Ba o fana bɛ kɛ Bamako o tɛmɛlen kɔfɛ 8e de finale de la Coupe du Mali donc édition 2022 o ye le 9 le 8 septembre 2022 Bamako a n'a région bɛɛ lajɛlen donc quart de finale de la Coupe du Mali o ye le 24 septembre mois prochain donc Bamako a n'a région bɛɛ lajɛlen donc min ye demi-finale ye sa o ye le 8 septembre o bɛ kɛ Bamako Youssouf Traoré Ba donc kunnafoni minnu tun bɛ championnat national de basketball ale kɔnɔna na phase carré d'as o de tun ye nin ye Youssouf Traoré Ba. D'accord, Armatullah o b'an bɔ yen nɔ an bɛ don an ka divers kɔnɔna la an bɛ taa kunnafoni misɛnninw na n'o ye an b'a daminɛ Super Coupe Assimi Goïta. Super Coupe Assimi Goïta a kunnafoni b'e bolo a kunnafoni bɛ ne bolo yan nɔ Super Coupe Colonel Assimi Goïta édition 2022 première journée la résultat complet poule A ni poule B Bamako ale ni Kulukoro ye 2 ni 1 kɛ présidence ni Ségou olu fana ye 2 ni 1 kɛ Kayi ni gouvernement Kayi ani gouvernement olu ye 2 ni 1 kɛ CNT ni Mopti Mopti ye 3 kɛ CNT la to jugara dɛ Gao ale fana ye 2 kɛ Tombouctou la deuxième journée la sa o bɛ senna halisa Kulukoro ale ye 1 kɛ Ségou la Bamako ale ye 3 kɛ Kayi la tɔn ko in yɛrɛ bɛ continuer bi nɛgɛ ɲɛ 16 wagati présidence ni gouvernement yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na bi président gouvernement e bɛ jɔn ka côté la présidence kɛ présidence Assimi bɛ yen de o n'an bɔ yen nɔ n'o bɔra yen nɔ nɛgɛ ɲɛ 18 Mopti ni Tombouctou b'u ka kari ɲɔgɔn na d'accord n'o bɔra yen nɔ an bɛ taa min sport de masse Youssouf Traoré Ba o ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ dɛ kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na sport de masse ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ nin wagati in na n'i y'a ta k'a lajɛ coupe Boubacar Ba journaliste sportif de don a bɛ radio Zahara de la radio Zahara de a première édition de don donc min ye Faraka n'a commune bɛɛ lajɛlen Bangineda yɔrɔ la olu les jeunes farala ɲɔgɔn kan donc ka coupe in boloda donc n'i y'a ta k'a lajɛ deuxième journée de résultats bɛɛ lajɛlen dɔnnen don Faraka fila wɛrɛ ale se b'a sɔrɔ Faraka 1 kan 2 ani 1 fila wɛrɛ in de bɛ ka yɛlɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ min ye FC Massa Koni ale ni Faraka D olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2 troisième journée programme bɛ continuer donc bi FC Faraka 1 ale ni FC Massa Koni olu bɛ kari ɲɔgɔn na donc min ye ka dɔn k'a fɔ programme tɔ bɛ continuer dimanche don Faraka D ale ni Faraka fila wɛrɛ olu bɛ kari ɲɔgɔn na ni filaw taara ni misi caman ou bien nɔnɔ caman ye an bɛ dugawu kɛ u ka gagner o la donc n'i ye nin coupe in parrain ta k'a lajɛ o bɛ Monzou Lassi donc parrain ale de n'an bɔra yen toujours an bɛ to sport de masse kɔnɔna na coupe Mutaka Traoré ne yɛrɛ denkɛnin i denkɛ jumɛn ye a ko i tɔntɔn Mutaka Traoré ale ka coupe kɔni bolodalen don a deuxième édition de don Salon première édition kɛra ɲinɛ deuxième édition a bɛ sen na donc n'i y'a troisième journée ta k'a lajɛ poule B kɔnɔna na o bɛ daminɛ sini donc Sefar ale ni AS Boire olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kalan Foot ale ni FC Kurashi olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ troisième journée na ka mɔgɔw hakilina jigin ko Jigiya ale ni CSO olu tun karilen bɛ ɲɔgɔn olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2 AJSO ale ni CB Foot olu fana ka match kun cɛra 2 ani 2 cinquième journée u bɛ continuer donc n'i ye cinquième journée ta k'a lajɛ Jigiya ale ni AJSO olu bɛ kari ɲɔgɔn na Samako D ale ni CB Foot olu bɛ kari ɲɔgɔn na ka da limalaw kulo kan ko nin coupe in parrain ye Umar Daf de Youssouf Traoré Ba voilà o b'a to an bɛ sport de masse sonsori yen nɔ n'an bɔra sport de masse la an bɛ taa équipe nationale A la ko kibaruya jumɛn b'olu wele kibaruya minnu bɛ équipe nationale A la date FIFA kɔni jɔlen don sa n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ale ni Zambie de kan ka kari ɲɔgɔn na le 20 septembre a bɛ bɛn samedi donya dɔ de ma donc a bɛ kɛ Libikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛn Kazi Libikaw fɛ yen voilà kɛlɛ banna yen Mali Zambie pronostic Mali bɛ gagner Zambie ni se Mali la sa an bɛ combien k'u la 3 wa 3 voilà donc
o ye match aller retour kɔnɔ ale bɛ kɛ le 27 septembre toujours libikaw fɛ yen nɔ donc Mali ni i ka dɔn k'a fɔ Libi bɛ kari ɲɔgɔn na le 27 septembre o bɛ kɛ retour an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali kɛ k'u ci aller la ka tila k'u ci retour fana na kosɛbɛ donc i ka dɔn k'a fɔ classement FIFA kɔni o bɔla n y'a ta k'a lajɛ farafinna Sénégal ale bɛna jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la donc diɲɛ bɛɛ Sénégal bɛ jɔyɔrɔ 18 na Maroc bɛ jɔyɔrɔ 2nan na diɲɛ bɛɛ Maroc bɛ jɔyɔrɔ 23nan na jɔyɔrɔ 3nan o bɛ Tunisie bolo donc diɲɛ bɛɛ ale bɛ jɔyɔrɔ 30nan na jɔyɔrɔ 4nan o bɛ Nigeria bolo diɲɛ kuru kara ale bɛ jɔyɔrɔ 31nan na jɔyɔrɔ 5nan o bɛ Cameroun bolo diɲɛ kuru kara ale bɛ jɔyɔrɔ 38nan na jɔyɔrɔ 6nan o bɛ Egypte bolo diɲɛ kuru kara ale bɛ jɔyɔrɔ 40nan na jɔyɔrɔ 7nan Algérie donc diɲɛ kuru kara jɔyɔrɔ 41nan na Mali ale bɛna jɔ jɔyɔrɔ 8nan na diɲɛ kuru kara ale bɛ jɔyɔrɔ 46nan na awɔ mais an bɛ Côte d'Ivoire ɲɛ an bɛ Côte d'Ivoire ɲɛ Côte d'Ivoire ale bɛ jɔyɔrɔ 9nan n'o hamulu ye diɲɛ kuru kara ale bɛ jɔyɔrɔ 52nan na k'a kun cɛ jɔyɔrɔ 10 na Burkina bɛna jɔ yen nɔ diɲɛ kuru kara ale bɛ muru nabaga mɔgɔw awɔ diɲɛ kuru kara Burkina ale bɛ jɔyɔrɔ 52nan na Yusuf Traoré Ba an bɛ tɛmɛ toujours ni kunnafoniw ye i ka dɔn k'a fɔ min ye Coupe d'Europe ale tirage kɔni kɛra Ligue des Champions ale kɔnɔna na belebele olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ groupe A ni ale ta k'a lajɛ Ajax l'Amsterdam bɛ yen Liverpool bɛ yen Naples bɛ yen Rajax FC ale bɛ yen nɔ groupe B kɔnɔna na FC Porto bɛ yen Atlético Madrid ale bɛ yen nɔ Bayer Leverkusen bɛ yen ka taa kun cɛ ni Club Brugge ye groupe C kɔnɔna na Bayern Munich bɛ yen i ka Barça ale bɛ yen nɔ jɔn ka Barça e ka Barça wa an ka Barça i ka Barça bɛ yen ka taa se Inter Milan ma k'a kun cɛ ni Victoria Plzen ye donc groupe D ale kɔnɔna na Francfort bɛ yen Tottenham bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ Portugal bɛ yen k'a kun cɛ ni Marseille ye groupe E kɔnɔna na Milan AC bɛ yen Chelsea bɛ yen Strasbourg bɛ yen ka taa kun cɛ ni Zagreb ye ne b'i ka Real ka kunkan mɛn fɔlɔ groupe F kɔnɔna na le grand Real Madrid bɛ yen nɔ RB Leipzig bɛ yen Shakhtar bɛ yen donc k'a kun cɛ ni Celtic Strasbourg ye donc groupe G kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ Manchester City bɛ yen Dortmund bɛ yen FC Séville k'a kun cɛ ni Copenhague groupe H kɔnɔna na Paris Saint-Germain Juventus Benfica k'a kun cɛ ni Maccabi Yusuf Traoré Ba n'a m'aw farati ɲina aw bɛ taa alamisanin na i m'a fɔ alamisanin o ye dimanche ni an ka tɛmɛ ni kunnafoniw donc an ka kunnafoniw na sisan n'an bɔra équipe nationale A ni Ligue des Champions ta la an b'a kun cɛ ni an ka tɔnw an bɛ taa an ka tɔn kɔnɔna na kunnafoni kɔni ɲɔ ɲɛlen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc an b'a daminɛ Stade Malien de Bamako ale la u ka président kura min sigila ni a tɔgɔ ye Mahamadu Samake u b'a fɔ a ma ko Sam Diema donc ale kɛlen don ka réunion boloda donc réunion in kan ka kɛ dimanche don ye au complexe Fe Fuseni Jara di Bɛnkɛ de Sotiba donc réunion in kan ka kɛ 10h wagati n'i ye a ta k'a lajɛ a bɛ ka mɔgɔw wele u bɛna taa kuma bureau kura sigili kan ani ka bureau kura présenter mɔgɔw la ko supporters bɛɛ invitelen non donc comitéw bɛɛ lajɛlen du bureau coordination centrale des supporters ani club bɛɛ lajɛlen invitelen non Stade Malien de Bamako kɔni ka di mɔgɔ o mɔgɔ ye i ka jija i ka ye nin kɛnɛ kan dimanche don à partir de 10h Yusuf Traoré Ba donc n'o bɔra yen toujours an bɛ to an ka tɔn kɔnɔna na n'an taara ESCO la association sportive de Korofina donc au cas nouvelle saison préparatif kɔnɔna na saison 2022-2023 donc u ka entraînement k'a kan ka daminɛ le 1er septembre jeudi don voilà donc toujours an bɛ to an ka tɔn kɔnɔna na n'an taara Binga FC kɔnɔna na olu fana ka préparatif bɛ sen na pour la nouvelle saison 2022-2023 ko k'a da limanaw tulo kan Binga FC joueur kɔrɔw a n'a joueur kuraw ko bɛɛ lajɛlen ka taa entraînement daminɛ le 29 août 29 août bɛ le 26 voilà ko entraînement ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Stade Modibo Keita ale kɔnɔna na à partir de 16h toujours an bɛ to an ka tɔn kɔnɔna na COB Club Olympique de Bamako olu fana ka entraînement bɛ daminɛ le 1er septembre semaine prochaine o fana ye jeudi an b'a kun cɛ ni Black Star ye
k'u ka tɛsiw daminɛ ni maa o maa i b'a fɛ ka jouer Black Star la i bɛ taa Badalabugu tɛsiw bɛ kɛ yen nɔ donc après les tests entraînement bɛ daminɛ Yusuf Traoré ba ne bɛna test kɛ yen nɔ e fana bɛ taa test kɛ ne ni Musa bɛ taa mais est ce que fana Musa bɛ jɔ gol la sinon Musa kɔni Musa kɔni bɛ jouer sa ne kɔrɔkɛ i ɲɛ b'a la tan ne ye ballon minɛ i ɲɛna a bɛna taa jouer Real la ne Musa bɛ ka boli ni fiɲɛ bɛ ka na a contre la fiɲɛ bɛ ku don kulo in kɔnɔ a bɛ sigi a kɔ de kuma foyi si tɛ da voilà o bɛ dan sigi bi kunnafoniw na d'accord o bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni bɛɛ lajɛlen na an bɛ foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an ka techniciens ma sɔnna bi Fatumata Traoré ne yɛrɛ dɔgɔnin o tun bɛ sɔnna bi régie la régie image o ye Musafu Jara ye caméra la Layini Mama donc ka kunnafoni yɛrɛ bɛɛ sɛnsɛn k'a bɛɛ fɛ o ye Salimata Kamara ye donc an bɛ foliba d'u ma kosɛbɛ an bɛ an lajɛbaga bɛɛ fo maa o maa y'i ka ci to yen k'i sigi k'an lajɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don jumɛn tɛnɛndon ni Ala sɔnna ma donc an b'a fɔ an lamɛnbaga jɛkulu ye k'a fɔ k'u k'an bɛn diɲɛ waati yɛrɛ n'Ala ka jɛ ye